cɛ an ka nin dɔw fɔ an ka kan na sa fɛn fɔcogo ɲuman b'an bolo an b'o to yen ka taga an balanwali kan na korolen i min ka bɔ koro kɔnɔ ne ko nin minan in bɛ wele cogo di verre bɛ fɔ cogo di an ka kan na cɛ te min ka an ka verre jan sa verre o bɛ fɔ cogo di an ka kan na an bɛna o de ɲɛf'i ye an ka kumaden ɲɛfɔ kɛnɛ kan an b'a fɔ ko i ni sɛnɛ n b'a fɔ cogo di kɛnɛ kan bienvenue sur l'espace comment dirais-je an ka bi ɲɛfɔli bɛ koro de kan an bɛ tilen k'a fɔ ko cɛ te min ka an ka verre jan verre y'a an bɛ ka bamanankan ɲagaminen fɔ mais verre yɛrɛ bɛ fɔ cogo di n'a fɔra ko verre an b'a fɔ nin de ma ko korolen korolen an bɛɛ lajɛlen bɛ koro dɔn ole ye minan kɔnɔbɔlen de ye an bɛ jimafɛnw wala mugumafɛnw wala kisɛmafɛnw kɛ min kɔnɔ o la ale dɔgɔmanin de filɛ an bolo ni an b'an ka tejiw ni an ka sobilaniw wuli ka to ka a min o la n'a fɔra ko verre a bɛ fɔ nin de ma an ka kan na ko korolen wala nin ye korolen de ye temin korolen bi kɔfɛ ka n'a fɔ bilen ko verre la cɛ an ka nin dɔw fɔ an ka kan na sa fɛn fɔcogo ɲuman b'an bolo an b'o to yen ka taga an balanwali kan na korolen i min ka bɔ koro kɔnɔ